سورة الحديد آية 40. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لك أن بصوب لك الدانقك لك أن بلو أسلامي لك أن فاتو المنيذات بين على فاكان أكمل بانك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أمي تنغيني على فاكان بوشي شيطاننا على كدنا باكا فرلك رفن. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون. أوا كم أمن لمن يرى على الله كدالك تشيدونا ما من دار على الله كدالك تشيدونا تكتك. أولئك هم غولي هم الصديقون كل دي شتوي كل دي شتوي إنك ما تمام فنكم والشهداء عند ربهم ولودي شيروي ومايرو أقول على كلام مندونغ شيرين كودو تقول لا كو صديق يا الدرجة أني شهيد شو يا الدرجة كو مؤمن يوم بوسرو كلام مندون مؤمن يوم كونغا كوين بيل من يا الدرجة دي بولو كل من يا حقيقة دنيتكو من يا حقيقة دنيو كو أولو درجة بعلى يرو كم صديقون أني شهداء صديقون ويجنوي فلان تمام نوع على كل فيو نغفو تعالى ويمين فو ويلايدو من تعالى كل دعاني يرى أوكا ويو بارا نيد دعاني أما نيامي. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا ثبت أهل الاستقامة. نكو صديقو ولو دي صديقون ولو الشهداء ولو دي شهيد شوي الدرجة بقولوا ما ينفلب شيري با فلب لا في القرآن
daka Qur'an e fo ala kiram mandum olu be ke shere mandum do kal qiyama ala kiram mandum olu be ke shere mandum do ka kunga ala kiram mandum daraja mbise ke be fara o shiruka o de fi kalimaniya kasabati kasuri mu'minin mai mana olu de siddiquna olu de shuhada'u عند ربهم وما يري لهم أجرهم ونورهم لهم أجرهم وكسربوي ونورهم عنك النور وكسربوي وكالنوربوي لهم أجرهم وكسربوي ونورهم عنك النور هذا كون يردم لنا النور كوكمي يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم أنا كنا نكسر أبوي وكان نور أبوي فنا نور هير ديكوي هير فويت الدبلا تلاهرا على بفنجام موتو للنور هل لمن يرى موتو على للنور دي على يركا كاندا أفربا كاندا مينايو دي جيما ما كنا دوكلو كوكا أيو مثاليا النور دي الله نور السماوات والأرض على يومين فو وي كاندا دي كوي أي قرآن تقويلي النور وانا كن نكسر أبوي وكان نور أبوي يا رب على كان فرام غوكا والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أما سمامون كافر يرى وقرأي وفتر ولا يرى عليه من يوم دون عليه وكذبوا بآياتنا نينغالون ديالك ني أنا آيوي ويقرأنا آيو قالون ديا ميا تفا دلا ميا تفا كواللا وب damakaka alaka ayo kalon tiyalla alaka ayo kalon tiyali sira flado asira dobbe o kafiru kingilin we ulu ba ala kullu goshi tiska mugo te foida ulu danda ala kira sallallahu alaihi wasallam ulu madda qur'anana tafako ala kuma kando adobe ulu ko dala chendo de nga ukewale la uta tientigia nini ye tien e yoro muna ita bara ma fo adama de psiga ke 100% psiga salia kodo baralla adama de psiga lafu limani lafu bi soroka bo kodo kelima nga ne islamé nga fieu nditu ku qur'an no fe nda shiti ke qur'an aya shi nda shiti ke alakirata folinji okmana ebe mugawla ma mun ba alaka aya ukalon tigiya nu kewale jamunu ya kalon tigiya ni kuma kai ulu tay kena kangoy kuma to labi ma do ba ko do e chen ngaw taba sami'na wa asayna lam tasma' imam menike era kambi dimma kwati menike banata tlolaw lo gerendeo ati menike koroidi abi mi me ato bara afoka aritlo ka gele idema ati menike na fora akoro ko tlo ko bala akoro to yo akoro ko abi mi me ato bara oda to ala kafiru kuti menike sumbum bukmun umyun fahum la yarji'un kutlu gerundu dagwaraw do bubudu u fiembe kutlu gerembe dagwarambe ni fon fam giya fa be kuma koromadi neten biya fo mamunu ma nyetigu do ngaw mahere yemi ala ko kuma yelike klobu bolo masonga kuma nafa maulame masonga chien lame katwano minga ala ko kuti menike uma hera kuma fo minga ala ko ti kuma kadaka hera kuma de kuma e kuma langolo te foyi ala mo jete kuma ere ala yo fo ba jete dagwara e kwati kuma ere kuma ma meni ode meni
ala o dungew de jate meni kelaw ma min di nyuman lame ala ko ko te meni yereke hera sra yeli ka mina ka barake nay ala yo de rekoni yeli ma min di hera ye na te hera sra ye o te yeli yereke mo ko yende fangan de fam na doka kalundigeli nak makana kewale be do tay ale kuma min fo tiente ayoro atike ko bar e ko ala ka kuma ichi kele iko ko ala tayinde fana kan euro fila ikwi mani ara ala tayinde la saba o be ko e o betoi o bebi euro femina yo toy ka ke dore ira kala jesa ba te ka kirich ke ira ka kirich ke ira okmana mamunun kafirera mu'minu ni yoro fole ko ala fe jama kullu sabay betemeni fla folo temeni no muqarrabuna ni ashabul yamin ni ala hera ko barubo katlamige nana se kafiruma ko amma sa mamunun kafirera ninga nga ayo kalontiya ay hakili jigi hal sisa do be fonci mo ko kuno ko do qur'ane fara ko ka fli poubelle kono e dini kuma info be se aka ka fo ni ya chine ku ne ta laje ko ne ba e fasidi e ne ballaka yi ifalla ngulun tan fla do a photo chima e ba chi doma ko kar sai kan laje ban wende ke ne fala ba ke dia a supprimer wa bla internet ka wala sa e ka yede idu suka kashi islamo ka yi aku toro man ben ke qur'ana na ale psiga fenge min den shi wala tubira fana ala bisala parce que ata don abuyam be euro o de ato e ba gongo mana dala e ba joshi o de ato e bi kana finita ko ke ka joshi o de ato e ba sumusumu وعلى أبو يمين بلاد سكونة ذلك فضل الله ما هو مدالا كو قرآن على كم كان أبسيك في بك قرآننا ما مدالا كو على كراي أبسيك في بفو على كرامة ما من يرد داندي على كولا نوكو كو كرو يرمتي ولو أبسيك في بفو على ما وداتو كنار درامو منوي كو كان بولي نني كو بولي سونا وبسونا جروسرا على لا قرآن يوف بولي هذا بولي كون نني فندولا nga nan nenni jurube sara alala ala boyani nyini be awndi fe ango famiye de te kafiriya junumute mi nga bo kafiriya iblew mami kafiri mana qur'ane mafiya ne ma fa kibaru tella se kafiri faso munu ya ke mo islamu ku chugo dongla ma foko ballido mais on yere de ko jawta ko lu chari ko publier o may ne ba do e ka ate comme na fo famille balia de bible kella ma fo ko ya dabo ka qur'an la goshide ma fo jariyere nga fendo de tunina ambiyon hakili jigola ni femini e ka fembu ya tani ma ya mafia no ko sere ma e bo datudi ita chari ni mo gon nga baraydi ba kede ka islamo provoquer abbe dore o fewndi ci e kal lajaban wende ke qur'an na ni doma sabara dobla ala to sewmo jugoro do be balu do ke ko ala to sewmo ka ko fara kumna ninta ni yoroina wal ma ka qur'ane tun ka tas e beninu publier muna ça fait vous demain ka acharia de ma fille don na fo karamo do hakimu do min as-salaf ko kar say ni fima majgudu ko kar say ndefi don bay ngwa akoni kar sa ku ne kiru ni kalakse ngani soro akuman soro ede atta saka na ke gani soro ni fam ya tan chamana de akla ki nyido ko ebina nyiya de kessa era talaw ma fas mami yema bay ede oro
ma bate min yɔrɔ o mana min fɔ a ma ye ni e sera ka défense ta cogo min na ye i seko damajira la e k'o kɛ i k'a tɔ to yen mais e de b'o ta ka na i bɛn'o kuma jira o la i bɛn'o cari bawo a ye k'a filɛ a ye nin de fɔ a ye nin de kɛ fɔra k'u ye fɛn minnu vidéo minnu dilan alakira la sallallahu alaihi wa sallam walima u ye bisɔrɔ fan filɛ yɔrɔ min na ne ma ɲɛ jɔ a photo la k'a lajɛ n'a mɔgɔw ye maa minnu ye fan filɛ yɔrɔ min ne t'a filɛ k'a fɔ k'u y'a kɛ cogo di yɛrɛ ne t'a fɛ k'a cogo dɔn ne t'a fɛ k'a kɛ cogo dɔn ne t'a fɛ ka nin mɛn alakira la n t'a fɛ k'a ye a la wa ne y'a dɔn tiɲɛ tɛ aw b'o lajɛ mun na silamɛw tɛ nin de faamu kuranɛ bonya bɛ min yɔrɔ ni ma fi mun n'anw de y'a benne ye an b'a ta n'anw de y'a ye ko bɛna sɔrɔ nɔgɔ bɛna sɔrɔ anw de b'a bɔ a la wa ni mɔgɔ dɔ fɛn o fɛn k'o la sa n'a cir'i ma dɔrɔn a supprimer an ka hakili t'o la kana jigin i kunna dɛ kana ci maa wɛrɛ ma ka d'a kan a carini de ka d'a tigiw ye n'i y'a ye u b'a filmer k'a bila a carini de ka d'u ye a filɛ aw bɛ ko nin kuranɛ ye fɛn ye foyi tɛ an filɛ anw bɛ nin k'a la silamɛw man ka tila ka fara olu kan k'o cari n'a a fɛn fasɔn ci i kunna a effacer journal bɛ min fɔ o ye wasakɛ n'a fasɔn kɛra journaliw b'a fɔ ni journal officiel b'a fɔ nin ko in kɛ diinɛ mɔgɔw ni fɛnw b'a condamner ko e k'i wasa don o la mais e kana fɛ ka t'o sɔn ɲini hali a fɔra ko catiribɔla ye kuma min fɔ yan an yɛrɛ du kɛ kuma in kan dɛ nka ne ma kuma in lamɛn koyi tɔɔrɔ kuma jugu ni maa wɛrɛ kɛra sababu ye k'i wasa o mɛnni ma o kɛ k'i wasa ye ni tulo fora min na o y'o ye nka kana dabɔ a kama k'a ɲini k'a mɛn kana dabɔ a kama k'a ɲini k'a lamɛn nin fiɲɛ bɛ kɛ ka silamɛw sɔrɔ bi kuranɛ ayaw ye kafiriw ka kafiriya baara minnu lakale o ye waajuli sira de ye o n'anw ta ye internet ko tɛ kelen ye kafiriya kuma minnu fɔra parce que ni ma nin fɔ ka fara a kan dɔ bɛna bon hali kuranɛ dun ye kojuguw lakale kuranɛ nana n'a ye sira min fɛ o ye ninnu ye nin kɛ nin y'u sɔrɔ a y'a cogo dɔn o ye ala ka bonya de jiratɔ ye o waajuli de natɔ ye nka e ta ye mɔgɔw yɛrɛ ka faamuya tɛ kelen e bɛ kuranɛ bonya fɔ ni dɔ yɛrɛ y'a ye ko nin kɛra ko foyi ma kɛ o bɛna ja a b'a fɔ k'a bɛ taa a bɛ ja foyi tɛ i bɛna kɛ fitinɛ ye mɔgɔw ma n'o tɛ a lakaleli don ɲɔgɔn bila sira fɛ waajuli sira fɛ maa minnu ye kojugubaw kɛ ka kɔrɔ n'u ye ala ka hɔrɔnmaw tiɲɛ n'u ala kɛra alam tara kayfa ma sɛbɛn kuranɛ kɔnɔ min wulila k'a bɛna alikaba ci nka a cili ma bɔ a ko laban na cogo min na n k'o de baro bɔra minnu nana lutu fɛ yen k'u bɛna bin mɛlɛkɛw ka gɔrɔjigɛniya sira fɛ o ko laban na kuranɛ y'o baro nka k'a fɔ kuranɛ bɛ baro fu fɔ ten kuma jugu dɔ fɔra ala ma k'o fɔ ten dɔrɔn kun foyi t'a la a m'a kɛ waajuli kama a m'a kɛ ka kunnafoni dɔ di ciden dɔ ma kuranɛ tɛna n'a usulubu ye dɛ an ta ye dun y'o de ye n'a sɔrɔ e ka kunnafoni kun ye ko an k'a dɔn min bɛ sen na n'o ka jugu ni nin bɛɛ ye an b'o bɛɛ dɔn bɛɛ kafiri kɔni sigilen tɛ bi ka silamɛya filɛ kafiriw bɛ cɛsiri bɛɛ dɔ la ji jukɔrɔ walasa u ka se ka solution sɔrɔ silamɛya la silamɛya bɛ kɛ ka carini parce que u yɛrɛ y'o de ye bi k'a fɔ diinɛ tɛ yen min carini ka teli bi ka tɛmɛ silamɛya kan wa diinɛ tɛ yen sirangen bɛ min ye k'a bɔ k'a fɔ diɲɛ don nataw la a bɛ sɔn ka diɲɛ minɛ o siran kɔni bɛ yen tubabuw yɛrɛ ka mɔnpɛriw yɛrɛ b'o fɔ hali papu b'o dɔn bɛɛ b'a dɔn ko ni sɛbɛ bɛ diinɛ ko la diɲɛ kɔnɔ bi o ye silamɛya ye nka maa bɛ siran i fari fa min ye i kɔrɔla bɛ bɔ a la dɛ maa tɛ se ka ala ka diinɛ kunbɛn huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq yuzhirahu ala ad-din kullih walau kariha al-mushrikun ala ka diinɛ a b'a dɛmɛ maa min mana kuranɛ hakɛ dɔ fara ɲɔgɔn kan bi k'o fara k'o fili wali k'o fara k'o jeni wali y'o nɔgɔ a b'anw tɔɔrɔ ma fiɲɛ don i y'a se kuranɛ ma
aw ni ala cɛ o bɛ fɛn tiɲɛ kuranɛ ko ye durusilikɛla min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi e na se k'a fara ka bɔ o bɛɛ kunkolo kɔnɔ maa bɛ se ka kuranɛ tunu ka bɔ diɲɛ kɔnɔ bi ni tubabu wulila bi ko ala a bɛ kuranɛ sama ka bɔ satellite kan u tɛ se jango mɔgɔw bolo o ye min yɛrɛ ka fɛn dilanlen e ka don YouTube kɔnɔ dɔrɔn k'a sɛbɛn ko alquran e ka don Google kɔnɔ k'a sɛbɛn ko alquran ana nɔnɛ bɛɛ dɔ jiri la i bɛ jumɛn in nɔfɛ hafsu wa warshi wa awa jɔnni ka kaariw jumɛn in ana bɛɛ dɔ jiri la o kumana o wasara ala y'a ka kɛta kɛ kafiru yɛrɛ mago sa dama de bɛ nin mafiya minnu kɛ a tigi laala a t'a dɔn bi de a bɛ se ka tuubi n'a tuubira man taaba taaba Allahu alayhi ale yɛrɛ bɛ na nimisa n'a ma tuubi yɛrɛ ani min ka kan ala bɛ n'o k'a la koyi maa si tɛ ala ka lahɔrɔma kow yɛbɛbɛ ni ala t'a juru sara i la don dɔ la a dɔw bɛ na dɛ nka anw de bɛ kɔrɔtɔ i b'a sɔrɔ dɔ b'o kɛ bi sini o ye sini silamɛba de ye ala de b'o dɔn o y'a to ala b'a dɔw ɲɛna filɛ dɔw bɛna tila ka na fɛnba ɲɛ silamɛya ye cɛkɔrɔba min kun bɛ yen ala kira lagosi ni fasaha kun bɛ a la Umaru ko f'a ka nɛ tigɛ don Umaru ko a to ale minɛnen a minɛnen tɔgɔ ye di Baduru kɛlɛjɔnw na Umaru ko nin di an k'a ɲɛfɛ ɲinw bɔn dɛ a kana nin kana foyi f'e ma bilen hakili b'a la jɔnni hakili b'a tɔgɔ la Suhaib Suhaib bin Amr Umaru ko nin kɔni tiɲɛ na i ye bɛɛ labila nka ne t'a fɛ an ka nin n'a ɲi bila to n k'a ɲɛfɛ ɲinw bɔn k'a kɛ ɲinfolo fila ye i mana mɛn i nɛ ka di k'i ka kuma ka di i y'a dɔn ɲi fana de bɛ nɛ dɛmɛ ka kuma basigi a ko a to n ka nin ɲi bɔn kira ko Umaru a to a ka taa ala don dɔ a na jɔ jɔyɔrɔ dɔ la o b'i nisɔndiya o cɛ in de tilala ka na silamɛya a ka silamɛya ɲɛna ale min kun bɛ to ka discours kalan ani Abu Lahabi bɛ ɲɔgɔn fɛ aw hakili nin ye min ye o tɛ foyi tɛ a nɛ ka di a bɛ ni kira bɔra yɔrɔ min a bɛna jɔ yen ka discours kalan ka kira ye fɛn o fɛn fɔ k'a bɛɛ lagosi ale minɛnen Umaru ko f'a ɲi ka bɔ kira ko a dɔ la Umaru nin bɛna jɔ yɔrɔ dɔ la o don o b'i nisɔndiya dɛ ala kira fatulen maa dɔw kurutira kabila murutilen cayara dɔw k'u ti jagadi bilen dɔw k'ulu bɔra silamɛya la a cɛ in ye kutuba dɔ kala o don bɛɛ nisɔndiyara o ko ala kira ye min fɔ k'o kɛra dɛ a ka kutuba ye maa hakɛ min sigi a kɔ o don o ka ca dɛ ka d'a kan maa kun don ala y'a sɔn fasaha la ko inna minal bayani la sihra ala tun y'a sɔn ka kuma dada ɲɔgɔn kan k'a masiri k'a cɛɲɛ ala tun y'a sɔn o la a y'o kɛ ka silamɛya kɛlɛ a silamɛlama a tilala k'a kɛ ka silamɛya dɛmɛ nka Umaru kun ko anw bɛ ten anw ka teli silamɛya ta nin fitinɛ ko ninnu dɔw bɛ yen a bɛ tɛmɛ n'a kɛra an kɔni b'an ka fujunu jira diinɛ ɲɛmɔgɔw b'a kɔndɛne awa diinɛ baarakɛlaw b'a kɔndɛne olu bɛ min kan ka fɔ olu b'o fɔ nka an t'a ko kɛ k'a kɛ komi n'a fɔ diɲɛ wulila a mɔgɔw tɛ se ka segin ala ma bilen f'u ka don jahanɛmɛ de kɔnɔ f'a ka kɛ an t'o fɔ ala nɔ na dɛ ala de ye faama ye bi silamɛ ye sini bi kafiri ye sini silamɛ ye diɲɛ bi yɛlɛma yɛlɛma ten ala k'an sabati an ta kan an bɛ ɲuman minnu kɛ ala k'an sabati olu kan maa jugu minnu b'an na ala ka hakili ɲuman da n'u kan nka anw jɔyɔrɔ kɔni ye min ye an kana to ka nin fɛn ninnu carin carin silamɛya ka nafa foyi t'a la a dɔw yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye walahi a dɔw tɛ tiɲɛ ye a caman bɛ yen maalankolo dɔ b'i to duguma dɔrɔn ka video in monter k'a bila ka silamɛw provoquer n'a ye waati dɔ la a y'a fɔ yan ko ala ni kira tɔgɔ sɛbɛn balo kan ko u ye kufu dɔ fɔ k'o bɛna taa n'o ye
aw ni ala cɛ hakili jumɛn b'o minɛ a balo foto tun bɛ mɔgɔw kunna yan ka ca ko kupu dɔ tun bɛ kan ka taa n'o ye f'an k'a faamu ko an n'u tɛ kira la nka ala tɔgɔ sɛbɛnnen d'u yɛrɛ ka dolari kan u bɛ ala bonya koyi f'an k'o yɔrɔ faamu o ye kelen ye bɛnkan dɔw de bɛ diɲɛ kɔnɔ bɛnkɛ b'a kan ka fɛn dɔw bonya ni kelen ko i b'o dɔgɔya fo n'i den k'a kɛ n'o tɛ i bɛ se ka kungoba sɔrɔ balon si tɛ se ka dilan diɲɛ kɔnɔ ka nin sɛbɛn a kan ko a bɛna jɛ k'o tan ko bɛn bɛ k'o kan a tɛ se ka kɛ fo n'i y'a tan i ka so ye o tɛ se ka kɛ o bon kelen sabara ninnu ni fɛn ninnu ne t'a fɔ k'a tɛ kɛ dɛ mais e kɔni ɲɛ b'a dessin de la a sabara yɛrɛ yeli m'a fɔ maa ma deli k'a ye dɛ nka a man ca ko dɔ nana n'a sabara yɛrɛ yɛrɛ ye ala tɔgɔ filɛ sabara jukɔrɔ m'a fɔ kafiri tɛ sɔn k'a kɛ dɛ a bɛ se ka kɛ nka fɛn min b'anw na ka caya o ye jaw de ye o ja dun mɔnteli tɛ foyi ye hali e yɛrɛ bɛ se k'o mɔnte i yɛrɛ ye o ye kelen ye a filanan ihtimalu wɛrɛ fana bɛ yen o ye jumɛn ye kuma dɔw la tubabu bɛ se ka tɔgɔ ye di société dɔ bɛ se ka ala tɔgɔ kɛ sabara kan ale bolo ala de ka di ninnu ye n'i y'a tɔgɔ kɛ sabara kan o ka d'u ye o bɛ se ka kɛ o e de bolo ala tɔgɔ ka bon sabara ma nka olu bolo olu b'u ka mɔgɔbaw n'u ka fɛnw kuruwa t'u bolo ka yaala nin ye wa ko isa gengena o de kɛra siyɛnni ye olu kan na est ce que a gengeli o ye ko ɲuman ye k'aw b'o kɛ siyɛnni ye ka don a kan na adamaden bɛɛ n'a ka faamuya de don fo ale bolo laala ni nin kɛra sabara in na a kunnaja silamɛw laala o bɛ se ka kɛ m'a fɔ n k'o don dɛ o fana bɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ fana sɛbɛnni ni a arabukan de kɛra ala ye nka u m'a dabɔ ala tɔgɔ sɛbɛnni kama an k'an janto o la dɛ kuma bɛɛ ka to ka sɛbɛnniw yɛlɛma yɛlɛma ka kɛ arabukan ye k'o kɛ ka ala nɛni o ala nɛni bɛ k'anw yɛrɛ nɔ ye dɛ parce que tubabu sɛbɛnni dɔw bɛ yen n'i y'o turu a kun kan a bɛ arabu sɛbɛnni dɔ di nka arabu sɛbɛnni tɛ o tubabu sɛbɛnni de don a bɛ komi arabu sɛbɛnni dɔw fana bɛ yen n'i y'a kɛ cogo dɔ ye a bɛ tubabu sɛbɛnni di o i mana saba a sɛbɛn ni maa y'o kala tubabukan na o tɛ v wa nin ka ɲi na sifuru don nin ka ɲi na lɛtiri don hali fɛn kelenw tɛ nka a bɛɛ sɛbɛn cogo ye kelen tɛkisi foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ i ye saba kɛ o ye v de ye o de kumaw b'an fɛ yan ko Coca Cola la Muhamadu la Maka o bɛ se ka kɛ cogo di ça fait e bɛna yɛlɛma ka kɛ arabukan yan ka sɛbɛnni dabiri i fana ma ladiriya dɛ k'a dabiri ka tila k'a kala a kala kunjugu kan ne mana tila n'a sera o yɔrɔ ma a tɛ k'e ta ye fo n'i y'a dabiri a tɛ sɛbɛnni in tɛ tɔɔrɔ se e ka diinɛ ma fo n'i y'a dabiri ani ka tila k'a kala kan wɛrɛ la heyi a t'u ka kan na ye i y'a sɔrɔ kan min na a t'o la ye Coca-Cola de don voilà ma bahasu janga kan nka i bahasu misɛnmanin min k'a kan Coca-Cola yɛrɛ ne tɛ ban k'a min o kama dɛ n t'a fɔ n t'a min yɛrɛ nka a ma bon ne ma min na o ye dɔrɔn fɛn tɔw jiridenw sɛbɛnnen d'u kan jiriden ma sɛbɛn ale kan o kɔrɔ ye n t'a si dɔn hali n'a jiriden man ca kɔni a suma b'a fɛ jiriden ja b'a kan nka ale jiriden ma k'a kan an ko hakili la ko woro don woro tɛ o ka kunna i y'a ye wa o tuma na ale fɛ jiriden ja t'a kan o de bɛ ne siran ɲɛ dɔɔnin nka dɔ y'a fɔ n ye ko mun y'a to u t'a fɛ a gindo ka dɔn fɛn min don a manjara u y'a dilan manjara mɔgɔw ye u b'a to sɛgɛrɛ la u tɛ fɛ bɛɛ k'a dɔn ko fɛn ninnu dɔw bɛ dogo o de kama k'a kɔrɔ tɛ fɛn jugu don an ko faamu de i fana k'i hakili dayɛlɛ koyi a to ko dɔw an ka fɛn dɔw ɲɛ f'i ye k'o faamu koyi fɛn dɔw izinitigiw n'a fɛn dɔw bɛ yen sisan hali izini na n'u bɛ fɛn baara i b'a sɔrɔ étape bɛɛ n'a mɔgɔ don maa kelen tɛ sigi k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan
o kɔrɔ ye di dɔ kana se ka ko in ka kopi ta ka taa baara yɔrɔ de o y'a sɔrɔ usine n'u bɛ najini dilan sisan walima n'u bɛ nɔnɔmugu dilan walima n'u bɛ a mana kɛ fɛn o fɛn o y'a sɔrɔ ninnu ta ye olu bɛ nin fɛn mugu dama de bɔ olu bolo tɛ don ko wɛrɛ la a bɛ taa yan olu b'a ni nin fara ɲɔgɔn kan a bɛ bɔ fo ka taa se dernière étape ma minnu b'a a ko tɔ bɛɛ ɲɛnabɔ mana maa si kelen tɛ yen k'e b'a ɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan walasa i kana se ka taa n'a kopi ye ka taa ladege yɔrɔ ye i y'a dɔn kɔnɔnajɛ bɛ ko caman na nka wari ɲini sira kɔni i bɛ hɛrɛ min ka n'i yɛrɛ ye k'o ka ni silamɛya ye o tɛ wari ɲininaw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ bɛɛ b'a fɛ e de ka bitigi ka taa ɲɛ bɛɛ b'a fɛ e de ka sugu ka ja fo mana sa kɔnɔ jɛra cogo o cogo n'u ka bitigi bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ bɛɛ b'a fɛ i ka n'ale de ka bitigi kɔnɔ a ko silamɛ ɲuman don hali n'i y'a san yan bɛɛ innamal mu'minuna ikhwa mu'minu bɛɛ ye ikhwa ye dɛ nka bɛɛ ni jufa don dɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma mana fɛn dɔw bɛ yen k'a kɛ dɔrɔn n'an ma min faamu dɔrɔn an bɛ sin ka bisigi jugu kɛ o fana fiɲɛ b'an caman na n'an ma min faamu dɔrɔn an bɛ sin ka bisigi jugu kɛ ten i b'a sɔrɔ nin ye nin de ye ala ka bɔda kan ye ala ka bɔda kan ye n'o tɛ alhalalu bayyinun walharamu bayyinun hali n'i tɛ min si dɔn nka a minɛ bɛ ko kɛ maa la wala a tɛ ko kɛ maa la o dɔn man go koyi bi ma ko ka bila jamana in kan koyi boisson qualité ka ca n'i ye nin min a bɛ ko kɛ n'i ye nin min a tɛ ko k'i la o dɔnnen don koyi ɔ kumana nka o n'a ta bɛɛ da' ma yaribuk ila ma la yaribuk i sigara min na o to yen i ma siga min na i k'o min i ni lafiyalen b'o min ala ka hakili ɲuman d'a ma ulaika ko o mɔgɔw minnu ye ala ka ayaw kalontigiya ka kafiriya ala ma ashabul jahim k'olu de ye jahannama tigiw ye ashabul jahim jahannama dilala ala ko aw ta don n y'a d'aw ma aw minnu kafiriyara ka ne ala kalontigiya aw yɛrɛ de y'a tigi ye olu de y'a sigibaw اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو أكاد دون جهلة كي ينميا لعب تلونغدو ولهو أني ندمانكو أمي مينا جيري كونو يدي ala bino de ɲɛfɔ an ye ka sɔrɔ ka sɛbɛ jira an na i'lamu a k'a dɔn annama alhayatu dunya ka fɔ diɲɛlatigɛ ɲɛnamaya la'ib tulonkɛ don walahun la'ib denmisɛnnin ka bɔgɔla tulonkɛ n'a ka kalakalanintaw ko diɲɛ n'o de ka kan walahun maakɔrɔba ka yɛrɛ ɲɛnajɛ tulonkɛw a n'o de ka kan innama alhayatu dunya k'i k'a dɔn diɲɛlatigɛ ɲɛnamaya la'ibun tulonkɛ don a so ɲuman jɔ tulonkɛ don a muso dagabana furu tulonkɛ don a nafolo caman fara ɲɔgɔn kan tulonkɛ don a voyage janda n'i y'o ye n bɛ yan fɛ la'ib tulonkɛ don an hakili la fɛn o fɛn ye sɛbɛ ye a ko sɛbɛkow tɛ ala ko sɛbɛkow tɛ dagalenw de bɛ se ka ye tulonkɛ ninnu na ala sɔnna min ma ni adamaden bɛ i damu ta n'a ye yanni ka taa si ka saya ma dagalen de bɛ se ka ye ɲɛnamaya tulonkɛ kow la min bɛ adamaden ni lafiya yanni ka taa si ka saya ma ne tɛ ko diɲɛ ko in fɛn o fɛn tɛ ala ko ye a bɛɛ ye tulonkɛ ye walahun ani nidungana ko maa dɔw y'a fasari nin cogo in de la ten nka an ka kuma in kɔrɔ fɔ ka taa ala yɛrɛ de bɛ kɛ ka diɲɛ ɲɛfɔ innama alhayatu dunya k'i k'a dɔn diɲɛlatigɛ ɲɛnamaya la'ibun tulonkɛ don an hakili la ko yan ye sɛbɛ ye sɛbɛ tɛ dɛ walahun ani nidungana ko wazinatun ani masiri fɛn ɲumanw diɲɛ yɛrɛ kɛlɛ bɛɛ b'o de don masiri tɛ fɛn o fɛn
ni nyonda ya la amasiri la made kodo te ba sura simple be kuma to law pli ni kwa ka nyekata ibi chesiri je no fekata ni ki ka je ka masiri kata ibi chesira no fekata wazina ani masiri wajelat ke masiri dan yoro to la de ibi yere kunde waju okay ita ma chenye nye koro chugo ba sura do wara be o cheka yoyi imana so joka chenye chugo bina so nyuma wara ye ibi tike itala imana fini ma do chugo ina do kana ibi tike itala imana mobili ngara san chugo ina do bulu na fa ko ne te inde fuyi wazina ani masri watafakhurun bainakum ani wasunyona aw karla kawi aw ne bininge aw de bisenna aw de yande aw de folo sigiraya aw de yandugule ngorokorowi aw de yandugu tigila kawi karsa ayra ku ministry hala fayre ministry yake hala mo ke ministry yake nunu de yanjamana tigila kawi nunu yeni watafakhurun bainakum ambe mina jien ko dal abe go def dore ti yow jiete dore la'ib wa lahun wa zina wa tafakhur bainakum ani wasunyona bil ansab wal ahsab wal amwal dambe bokulu nafulu adama de bayre daraja porotani fem وتكاثر أن يوندا شايلا في الأموال نفلولا والأولاد أن يدونا هذا دينغو تادي دوغا مان في بينته هذا ما دوغ مي واسونيونا نودي جماعتياني نفلوتكيا nga tobuna na dengo ta ingoka bwanguna nitna inika dofa ka videona to ko ni to bu chesiri me ko to wunnana ka hali bagande nun guja adama don ye ka teme adama dindini rek ibaye ni babe maoma bulu wali sagabi bulu ko kalu damado abi jiya de ka chai bi ni sojati na do num so be kelela ni dore wulu ningo ni sasubi ni dore wulu ningo wallahi yere ba de ngudike ni dore wulu ningo wallahi mo go fobi so do yero cheka butala mso jigina ni nse hala matala je do rasula parce que quoi les kanardai to usira ona ko la ilaha illallah femi soin ati soro ala de ngonye fo sonde do ati soro do be e fla do be niya kilindo mabbi o milliard maranga ma dengilin soro ba adobo o mulo bali yake dere mina de o de inde binata abana kata min la je do rasul de ala binas shidama o de hal ni musodo o che de bina blakata hijila ba kundan muni ma bangata hijila mara ay to anga sabali saba ala ka niuna to de adama de joro to lay dabula de ala ka niu de na to eta e a sababu dama de ala ka ni kuro na to du kulo ko ka e kunga dogola idabula na nibite adama de ku waso yona fil amwali wal aulad kari kan fuluka cha o kun daraja iski dala kari dum fana ka cha o kun daraja ida ala yere mo mangutunaye bien sura strafe kon ay waliduka kuma fu an kana zamali wa banin waliduka nafulutiye wa dum babu nafulutiya fleni ni de faralaka aba sinzide nafulo be do bulo abara dendu bulo abe wol mo ko buluka ni yere dengew ba ku nay deum jama bi yere bulo nafulo bi bulo ada ko dafara sade ana fulo be ya dumbawti
obeyde al dumini be do ko sogono dumba taala sebay afle mashita fi ayem so furu dindabulu alay o demi ma kathirun fara nyonga dobi débrouiller avec lawa bu buluke nyonga kala fiya doni zima ani masoma fendi bolu ite dengo fanana ko parce que ko o dengo di ke wari do ta kelere beku ko ni mso garsige soro sa o musaka ebe jela wanche be ga fasade wallahi ka dutigi fasan fo ide dengo di be boli de nya de akundi ligaba ki mso kele emano inakashira ha alaka akli mandam huwa takathurun bainakum fil amwali wal aulad ani chali jeremi chali fadiya nyona chali la fil amwali nafulula wal aulad ani dewna amen mina jeremi ala baka ko de yef كمثل غيث أعجب الكفار نباته awa kuma nini fen num fara la nyonga sa ka damne alay maddamne mina لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كوني جيرك كن فرا nyonga sa كمثل غيث نساننا سميم مانيه ساننا كاللولك وسامننا وساي فلفي منفلي فافلن في سنكلو كبكويا أعجب الكفار نباته سنجين فلفيون أفلفيون يسنكلو يرو كبكويا كفار من فليا وتكافروا يدوي سنكلو دكوي وبنا كو سنكلو أفلفي يسنكلو كبكويا قريا يچو ni fenyuma de kabakoya ni ya yedoro yere be ni soja sene kala wede mana yi bo ni ni ko nun da fara adama de la jena ni yere ay da fa ko ay billahi fi la be here la nafulu be de be fe fenyina bebe ada ni adama de wala hala ya do la hala ma do sade ya do ka jebi chenye sade ibi be kamete akari ala ya sona akari ala ya lajade o ko o min fluide ko misal de be ko min sene fen vana mana nyeni hal ni tata furui ni temena wi ni soja ni joni nga furui so brusu na be teme ko ni joni nga furui ni ya ye doro bi ni soja sene kala kon mana a falin fe chugo ye doro ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يهيج كو سنفن دغ بنين سنفن بيننا مين ابنا جا ابنا فولو كام مسومسو يلا سنفن جلي دمنه فولوني كام مسومسو نو كرا كولر بنا فالي ابي توغا بيننا بلا بنا كي كوم نيرم بويا اصفرا ابنا كي نيرم بومي ثم يكون حطاما وقف سببنا كركركا بمغمغوكا بفي على جي فن نجت ميغا kwa misali be komini de klonga nunu bina ba ni dungana ko nunu bina ba masiri nunu bina ba yechugo nyuma nunu bina tunu jere ko ni mami gi ti waju dege ete makoro dem seni waju ika fini koro filito wajuldu ika sabara koro filito wajuldu ika moto koro nito wajuldu eki mira na dola bale fini o fini namba fili wal ni bani
anna do e ko la jabani nasra pa fa be fla robbe ka ba ko duna bana peu ni afli to wani adama de rani adama de ka demsen ya fle kana si awa demsen wala ya makana si ma koroba ya makana si sai desele era kon bisigite ndoron ko munun temena ni hakili jigina mina ko baroba te foite ibli musfaran de bidamne sa o choroba wala ya أعجب الكفار نباته ودمسني بلا كوني وبسنة كلا بكم سنة فين ما بسنة كلا وكبا كويتو هذا ما دي بدمسني هذا جان والماني نفلو فرامبوكا والماني ينما مسيري منو فرامبوكا لبكبا كويا فنو بكم سنة فين فاليني بينما إتابيو أبنا فلو كبي با فم مكرو في بنا جوغالا فو o chokoroba wala damneni ibi to lati awa koro mina ke sebe hui kabe tluge do fa yaro koro bi damne tluge dila ha ibi to koro tluge la fa bi ke sebe ibulu asebe la mai me ni wulili turaka geleima ni kibi wulili bi gelea ni sigile mena ayo ko bi churu imma wo be berela ita fe ka aka donki mago bala choro achama mago be jo berela ka me ka soru tu songata kuma be fo pa ke kuma be talonti amago be berela na te brief wa berere sunay ko inga akhiru zamanu sunam wo de taf okay تبري على كرك السنة صلى الله عليه وسلم على كرما كوراك الدسيو نبريك بابلو تريا وبنجابي واقع كنتاتا كما بي واقع كنتاتا كما بي واقع باتا خطبوني أوا يا أو تاتا فيو ريدي دو بامبالا على خطبولا دو تافكا كوشي بريرا تبري السنة ده okay eba follow sheikhu numbata berebe follow sheikhu numbulu aluma dese akorata ko beri ngadi nyere ko mbaga kuma de nyefo akala wa fil akhirati adhabun shadid ko ngamen mbela ala je misali ani falenve ka bani fana misali ani falenve foloni na jali mi mi manye o de sebe ya soro la ko de jefu yana ngatime tamsilu infora mungama ala je masrina afon jete mi la'ibun wa lahun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad ni o be fara nyonga ni be mana soro je kono chugo ni ka je chenye na chugo ani falenve inde kaka falenve ka ko be laban chugo mina ire ka je mina labanti ngai ki aklito jumaina mimbi nye ki aklito la ayo de ke ka kuma de kuma ko donc ma de do ko nga wa fil akhirah la haramu mbei nyanga ta gwele be la hara i chugo don la kana to je ki i chugo la ka boma ومغفرة من الله أن يجرم يافا كبو على يورو وفنا بالله كوريجي نعتا بالله على كجرم كفر فنا بي فنا كناتو جيكو إنغا كسوبي كي سوغولا كبو على كيافا ينينما أنا على كيافا سرسرو منينما akana ke so wiye fana ki sugula ka bo yere tanganima kuma infora ka dandika note ne e ma fam kuma infora ka blati kana lahara ko kuma fo ella ba kan na miri ala yere ko jendeu ay to anga tlunge ka ala yere ko jende tlunge kuma ma fo kama se ni ma qur'an tafsirul la jene ma fam ala jende fo mi
aya misali ni femi ay misali ni fem bandai femi na kunga inga na bana kana chin aya misali no yo kore ko anga diema na nye chugo a cheni de ba kofe wallahi hal ni ta ala ko tala adama de kon ni ye shi soro doro kon numbe bandi ko nyundo ko judo ni shi soro la kon numbe bandi dem tiya ye chugo nyuma ya wulu be ba agalabu kena ya wulu be ba na folo tikiya komunu ni kumbulu ke halni na folo be e de tse ko lu kebli ko ambe adama de be ayre masiri ni fenore fen minta ala koy abbe ni shi sura be ba yere sigile yena inye ba betta to la kelingili ta fe ukata nga ubita o chede adama de ta fiki akili jaga bondeka ana minti ba we ala koy de amba akili to de la ambo de chaya andunna amba zebe do udema ma be saki to de la ude tiban ala ko tiban ala ko suma tiban ala bato tiban ta hal ni sebi hal je dumin mandu ka setu ye ko ya binajo abijo wallahi ni shi sira raddola hal ni docteur ma fanvier fe do be ite ko lu bana foyti la koy docteur ma fi ka foy bla nga ere de shibe yoro mena fe do be ite ko lu dumble awar kon bibulu ka koribe dem sa nyema bi fawla tew kati kateme uli kateme na bi tego dunde e kon nyebo la te do akadi nga tika o be chuko mena ni kadima be nyongati anyebe nyona tindama foi mbebe ke adama de nyena mana nga obela wante waju tani mamnisi mamuni koni ngodnu na nisi kulu laje wajul do de o manisi ke nyena malaje na ala shi di nyena ma bita chuko mina ni korobina ni kobu koro kobu kunje chuko mina wajul do de as-sa'id man wa'iza bi ghayrihi jonguna ndi ni mami wajura ni mawre la kan ji di man yana waridwan ani alaka jin ko alaka yafa obi alaka jin bi ay to an alaka yafa yini ay to an ala jini رضا الله على الجهد هو الغاية على الليلين على الجهد ودي الليلين ني على الجهد سرق بابانا كوبان عمبي كان الجهد عمبي نفهم فينا الجهد ونادي كوني نفهم فلادي باللاهرة بل يأكل توني فلالا أتويكا كيشي على كنيانغتا ما نيانغتا تشجو منو فولي فلني atuika ala jeni ala ka ya fasro al qiyama ko kanato jen masri nu ana tlunge na anidunga la koni waso nyona na anafulu fara nyonga ikana to ki sugula ka boni ko flal labema no ikakishini ma anika nzoro kuma ingamende ba wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur hasbuk وما الحياة الدنيا وجيلتك ينما يتدوريكي إلا متاع الغرور فدا متمل سليم دا متمل سليم الله أكبر جدام ببتك أجلا دا متمل سليم دا إبه كولا كمنا كدي أبن بما أكديلا ngabisinga na tiketi ajala وحيل بينهم وبين ما يشتهون ko afle dongeruni femje obe femunu nigimne awre odon وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور no teche kafiri munum flebbi nu e febbe do soro jena ngafle obega taka buka fongoro chugumna eka kafiri masake shuta to flebani kafiri masake shuta to fle ka pale fle nini mba fe ka taka boni ngono aba fe kata wa min ba nye yo de kachu nga ala ni ngwingeta ni
bit kesrafe jere de dlala ala feti ale ko de bi jo srafe o ma siti ta jok ma do da tibi yakili tuyere la kuma be an flame mamunum blasra na ambo lakale akma nawi baroke sura bora kunungu ana bu baroke kuma mina una mbe kun kilen u be hakili bala ku bina donjan ye u be hakili bala ko chama mina kunyana ala halatike mununga kinyana ikayeta dayo yede wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur nala mo sonzra jenye ka sonzra li fanga buya yoro abini kuma indeke ka kunje wama alhayatu ad-dunya jenye tikenya ma make dore kuy illa mata'ul ghurur fu mala sali damuta o koredi damuta mala salindo hakika yerete kuy sebe yerete ni mi chogo abini sugula ka bo sebe de ba laka kuma nyefoya wo a jie kuy be komi ni sugura kudmana jeno de kasuru nyona ika shini nasongo tibulo le yere sugura kai war biu chama bi ika kurna kerefe war bi siri dabi kunkoro ha kasuru hali shini nasongo titla itoro ibo sugo duma kaka ke awa yere be dodi do mai bi inyesh naka yelati ye fa bella je ima fuyi ya sori ka soba chugo korolai jien de beti ya farafara nyonga ka farafara nyonga ya kila ko sangon za ha e ka fle ni mbe ni tay ibaye abi shinga mine elati kada ka nyana ma fe na mara bambulu bantu ko fla dola kila te kishoma datu don bo boyane ko darul fana bani sodido bantu ko fla ansi bulo fete kisho fla dola kelema wallahi alladhi la ilaha ghayruhu akon mandit lola o yujmay fe nga banka ere nyana matu akumbi bulo ngati bulo bli a tiena ala kan kishama nga fe ma bande fendi ere de bana ka bwala ma bi kishini fla dola kelema ha fe bana am siga ala de la kan kishoma ala ka ambulo fon to ambulo ala ka nda mutanu ye ata sanga watla bom ala ka njida ala kana nagashi ma bi sigo duwo enga ni shi dafara bitade ni te ble tate de yemi mbla nyew de itay ni ti ay tatia de yemi mbla nyew de itay pana beski mekanim fem ban tugo flay dola kile ngono ma fe ka banka bibulo ni kishiro ma e ka banka bo feina mashiti kisho mashi okma amara nimbi bulo kuma minade ni psiga mini minge ala ito kala ala ka boda kai ala ka dafla twai ala ka nzomi ka conseil ala ka labe ka kwani ala ka nga ambla ka nga shini nyeski ala ka boda kai ala ka ndluma gi ala ka ndluma gi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallam ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.